Balimao Anyokuma très urgent. Balimao Amburaka information tellement de soro bi jeudi 17 avril 2025. Ko Algérie ni Mauritanie filɛ ka accord de défense signé, accord de coopération militaire pour ka sɔrɔsi filaw bɛ jɛ ko ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ. Maliyɛnw mɛnna da do la ani Algérie ni Mali ka kɛlɛ mun y'a to Algérie ni Mali sera ɲɔgɔn ma. Maliyɛnw ko dogolen wɛrɛ b'o la Segu Tunkara bɛ i da do la k'o fɔ aw ɲɛna. Complot international de bɛ ka préparer AES contre la à travers l'Algérie et la France. Maliyɛnw filɛ ka kumaba de fɔ aw ɲɛna bi dɛ. A y'aw préparer mena do détail kɔnɔ. An bɛna kuma Algérie ni Mauritanie ka accord ko ka fɔ la o yɔrɔ sɛbɛnnen fila yɔrɔ la ko l'Algérie et la Mauritanie, les deux pays qui soutiennent les terreaux, signent un accord de coopération dans le domaine de la défense lors d'une rencontre entre les ministres de la défense des deux pays en Algérie. Bon, au corps du Malien, on m'a dit Machila, ni jamana flan, Mounouméga Malien Fara, nous Algérie ou Mauritanie. O jamana fla de flek qui tege di ñogoma ka accord de coopération signé pour l'Union européenne. Algérie ministry o kumbe Mauritanie. Même mo ñafo malien bien bela jele ngena. Ni le Segu Tunkara be président Assimi Goïta placé la bi. Ah. AES kanani kalmu ye de dugu konnana. Ko be Mali ko billahi Assimi ni ba kalama wallahi sokono kele kan ga be bla sa. Mamunu be kasola obla. Ben kay ni Malien ni ɲɔgɔn cɛ wallahi jugu bɛ ka fara ɲɔgɔn kan et puis drone ko la Mali ni fɛnɛ ka drone ko la yani nganda do la fɔlɔ mbe ni nunu ka accord u ye accord min signé u ni ɲɔgɔn cɛ mena nda do détail la a sɛbɛnne fila yɔrɔ la voilà yɔrɔ filɛ ni l'Algérie et la Mauritanie ont discuté mercredi les évolutions sécuritaires en Afrique et ont signé un accord de coopération dans le domaine de la défense. Cette rencontre s'est tenue dans le cadre d'une visite en Algérie du ministre mauritanien de la Défense, Arena Ould Sidi Ould au Sénat, à la tête d'une délégation ministérielle, selon un communiqué du ministère algérien de la Défense. Le texte précise que le ministre algérien de la Défense, Saïd Chegriha, s'est entretenu avec son homologue mauritanien les évolutions sécuritaires en Afrique du Nord et sur le continent africain. Les deux pays ont échangé leur analyse sur diverses questions d'intérêt commun et explorent des moyens de renforcer leur coopération militaire bilatérale. Malien Aba Kalama d'abord, Nye Nyoro Kalantena a Toere Kalankwa, Medda Yoroka. Aba Kalama ko Mauritanie Kelengele, Mauritanie et Franci Beka Barake, Franci Sorasu, autant Sorasu, ou ni Mauritanie Beka Barake Nyorombulu. Au Mauritanie Kele, on est Algérie flek ka accord de signé ta Malien muna mune be kana ni be complot international de be kana be Mali ni AES yɛrɛ be contre la maintenant dans au niveau konnana. Et d'abord amballa ka mundi qu'est-ce qu'on vient de voir Anyabala et Algérie Mali drone kushi. Algérie Mali drone détruit et causi flat la mena causi flat fanyana. Mali drone me fait attaquer yad agali nunu soro réunion la kuru bo barala ou ya gushi ou ya Mali drone gushi wala sa ka terusu sauver o kunye parti foloyi parti flana fana munye Malien abodon a plan kumbe Algérie bolo amena ka uni anga frontière fermée ay kuma ina meta a ti président Assimi Goïta ka soro et bangi fanga grève be ka ke Mali fan bebi pour que la geleya ere do Mali kono beba don Gao kaw Tombouctou kaw Kidali kaw oluka fen chama beko Algérie puisque Algérie ni amandi Algérie ere fait tasuma ka wuli Mali kono donc Algérie profite si ça Algérie tse ka wula ere man ka fo kale ba ka frontière fermée oni Mali tchew Algérie tena Algérie o kem mo ba o don Algérie kele de tege amma ka terusu kolu sauver folo ka soro ka espace aérien fermé parce que
u ye nin kɛ Mali réplique alors ko bagara mani de mɔgɔ caman bɛ ka bɔ ka kuma ko Mali bagara Algérie ma an kana kɛlɛ kɛ an kana Mali ma baga Algérie ma u y'an ka drone de gosi a bɛ na fɔ mɔgɔ min nana sɔrɔ fi fɛ k'i ka mobili jeni cɛw baga ma Algérie bagara ma de donc Algérie y'a dabɔ a kama de Algérie bɛ fɛ ka frontière fermer walasa yɔrɔ ka wusu yɔrɔ walasa sɛgɛn ka na mɔgɔ ka muruti fan bɛɛ ni mɔgɔ murutira sisan Algérie ni Faransi ka plan de don Algérie ni Faransi bɛ kɛlɛ la mais Mali ko ta fanfɛla la Algérie ni Faransi ka di hali sini ni Mali ni juguya do ka ɲɛsin Mali ma Algérie ni Faransi ka di hali sini donc plan ye jumɛn ye sisan le plan u ni Mauritanie u y'u bolo di ɲɔgɔn ma o Mauritanie mun fana ni Algérie tɛgɛ di ɲɔgɔn ma o Mauritanie fana ni OTAN fana bolo bɛ ɲɔgɔn bolo o kɔrɔ na Assimi bɛ se ka na ni bɛn ye a k'a kɛ n'a ma na n'a ye a bɛɛ ni n ka diɲɛlatigɛ cɛ a b'i kɔfila a b'a sɔrɔ Mali t'an bolo baga cɛ de fɔ Ala kan'a kɛ plan mun bɛ kala bɛn n'a Assimi ma na ni kalimu ye ka Ben le Cerveau ninnu bila ka Clément Dembélé ninnu bila ka Aras-Bati ninnu bila ka Rose Poivron ninnu bila cɛ o kɛ i ka jamana la calmer parce que ni mi kɔlɔsi ni haine créé Mali kɔnɔ n'a fɔra wu parce que Algérie bɛ ka plan dɔ de tracer Mali contre o t'a dɔn a bɛ fɔ wu dɔ bɛna Bamakɔ kɔnɔ dɔrɔn Algérie bɛ terroriste bila ka Mali nɔrɔ tilancɛ bɛɛ minɛ ne de filɛ ka fɔ ɲɛna bi ni maliyɛnw bɔra don o don kan tɛ Assimi fɛ ka dunun ni bala ta mankanw ka wuli fan bɛɛ bilahi talahi Algérie fana bɛ don action na ne tɛ fɛ o de ka kɛ hali ni Assimi bɛ bɔ yen sɔrɔsi dɔ ka gɛn ka bɔ yen ne b'o préférer mais wallahi ni y'aw sigi ni jamana in wulila ni maliyɛnw wulila don o don o tɛ dogo don n'olu wulila dɔrɔn Assimi bɛ taga Assimi taga cogo dɔ fana bɛ yen o tɛ Mali arranger an ka tiɲɛ fɔ Assimi commandé dɛ mais taga cogo dɔ bɛ yen ne tɛ fɛ o ka kɛ ne bɛ fɛ dɔ de sɔrɔsiw ka fara ɲɔgɔn kan ka bɔ yen ka na ni mɔgɔ wɛrɛ ye ka sɔrɔ mɔgɔw ma bɔ quoi parce que ni mɔgɔw bɔra ka bolon ta dɔrɔn a ko bɛ na gɛlɛya quoi ne bɛ ka siran o de bon Assimi yɛrɛ de bɛ n'o nɔgɔya parce que a bolo ko n'a ye mɔgɔw minɛ ko mɔgɔw tɛ bɔ a bolo ko n'a ye mɔgɔw don kaso la ko mɔgɔw tɛ bɔ bon imagine Algérie bɛ ka na bɛ Mali contre la Algérie ka plan ko ye de k'a ka frontière fermer ni Algérie y'a ka frontière fermer sa gɛlɛya bɛ na ni gɛlɛya nana mɔgɔ bɛ muruti ni mɔgɔw murutira mun de bɛ kɛ fanga d'Afrique bɛ kɛ ni fanga d'Afrique kɛra n'an m'an kɔlɔsi Faransi mɔgɔ dɔ bɛ n'i sigi an ka fanga kɔnɔ parce que Assimi ka ko de kɛ nin banna ne bɛ ka tiɲɛ de fɔ n bɛ k'a fɔ sɔrɔsiw caman tɛ k'a mɛn u bolo ka u bɛ se ka bagabagaw kɛ u bolo k'an bɛ se k'a tɔgɔ lajɛ hali bi mais n'an ye wagati ni wagatinin tɛmɛna ne ni wagatinin tɛmɛna ne ma dɔrɔn Assimi kɔfɛ ni sɔrɔsi bɛ Mali mara bilen parce que an bɛ danger dɔ de bɛ ka Mali bɛlɛn quoi ni juguw bɛ ka Faransi bɛ k'an bɛlɛn Algérie bɛ k'an bɛlɛn Mauritanie bɛ k'an bɛlɛn e masa Jubaru an n'an yɛrɛdama ma bɛn an kan ka mun de kɛ jɔn de bɛ na ni bɛn ye jamana ɲɛmɔgɔ de bɛ na ni bɛn ye mais ka mɔgɔ minɛ ka bɔrɔ don mɔgɔw kunna k'u don kaso la jamana wɛrɛw bɛ k'an bɛlɛn ni de bɛ k'an bɛlɛn bi Algérie ni Mauritanie bɛ k'i labɛn en contre la ni maliyɛnw t'a dɔn o de fɔlen filɛ o bolo dilen filɛ ɲɔgɔn ma awa ni mɔgɔ fila ninnu tubabuw bolo bɛ ɲɔgɔn bolo Algérie ni Faransi ka kɛlɛ yɛrɛ tɛ dɛ u bɛ tila ka ja tuguni u bɛ na Mali kɛlɛ tuguni n'u m'a kɛ i ka si bɔn tigɛ kɔnɔ u bɛɛ ka agenda ye kelen ye Mali ka ci kuma bamanankan de fɔlen filɛ aw ɲɛna Ala saga o sago on a du respect envers le peuple algérien on a du respect envers le peuple mauritanien an ye information min sɔrɔ n b'a fɔ ɲɛna o de ye nin Ala ka hɛrɛ kɛ Mali ye Ala kana Mali bi donc an ye nin de sɔrɔ mon malien minnu bɛ Faransi Italie Espagne Angleterre Amérique Canada ka wari ci nɔgɔ la a bɛ Senweb application télécharger ka téléphone kɔnɔ la n'a Senweb application télécharger mɔgɔ kunkoloni kɔnɔ a b'o digi a sɛbɛnni kɔnɔ ko 16 code promo a b'a sɛbɛn ko urgent n'a urgent don dɔrɔn 10 € bɛ na ka compte kɔnɔ yarɔ ka di o kɔfɛ a b'a ka banque information bɛ don a ka Senweb application kɔnɔna na n'a y'a ka banque information bɛ don a kɔnɔ aw kana ɲinɛ dɛ n'a ye Senweb application télécharger dɔrɔn a photo filɛ nin ye a bɛ ne ka code promo don ne ka code promo tɔgɔ de ko urgent n'i y'o don dɔrɔn 10 € bɛ na ka compte kɔnɔ o kɔfɛ i b'i ka banque information bɛ don a kɔnɔ ni karo la somɔgɔw bɛ Mali la Sénégal Côte d'Ivoire Cameroun i b'olu ka orange numéro enregistré ka téléphone kɔnɔ n'u tɔgɔ m'u ka carte kan ni wari cuma b'a sɔrɔ orange money la sur place Senweb la solution wari ciko fɔlɔ tɛ dɔrɔmɛ 1 sara wari ciko filanan sabanan bada 1,99 € ne se u tɔgɔra kanu bɛ mɔgɔ la bɛɛ lajɛlen ka Senweb application télécharger a bɛ ne ka code promo don urgent